faamuyali ko kan an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko nin aw ka émission mandi kɛnɛ sigilen n'o ye Mifache Instar ye Mifache Instar ye jɛmukan ye a bɛ lawaleya aw denmuso an'aw balimamuso labati dunuya fɛ an bɛ wuli ka se an ka seko ni dɔnko tigilamɔgɔw ma minnu baara la an ka jamana kɔnɔ bi an wulila ka se an ka belebele dɔ ma ale tɛ mɔgɔ dogolen bilen jamana in kɔnɔna na art la ale de tɔgɔ ko Prince Le Sapman Prince Le Sapman ye jɔn ye sɔni bamananw ko ten ko mɔgɔ bɛnnen don i yɛrɛ da sani kuma ka caya kisɛ ka kala an bɛna sa yɛrɛ ma sa mɔgɔ min don a bɛ n'o fɔ an ɲɛna Prince Le Sapman i ni ɲankuma. Salamu alaikum warahmatullahi. Walaikum salam warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kani baasi t'aw la. Alhamdulillah baasi foyi t'aw la. Donc aw bɛ fɛ ka ne kɛ sari ye jamana in kɔnɔ donc fo ka wuli ka bɔ fo ka yɔrɔ la ka na ne fɛ yen ko Mifache Instar donc ala k'an bɛɛ kɛ sari ye bonya kunnan fɛ ala ka émission ɲuman ba. Donc Prince Le Sapman bi i ni Mifa production mɔgɔw de bɛ ɲɔgɔn bolo ani bɛna jɛ ka masala kunkurunin kɛ yala o tɛna kɛ basi kɔnɔ. Basi foyi t'a la ni ala sɔnna. Alhamdulillah. Inshallah. D'accord an b'a fɔ ko Prince Le Sapman yɛrɛ tɔgɔ a n'a jamu i si bɛ taa san joli la yala muso b'i bolo wa i bɔra dugu jumɛn na i sigilen bɛ quartier jumɛn na an bɛ don min na i ko bi. Prince Le Sapman ye kɔni ni kɔni explication daminɛlen ne parce que à l'état civil n somɔgɔw ye n tɔgɔ min sɛbɛn wolosɛbɛn sanfɛ o ye Daramani Jara ye Daramani Jara ka tila ka bɔ n bɛ bɔ dugu fila la ɲɔgɔn fɛ n ye Kolokani ka ye n ye Badugu Joliba ka ye bon Kolokani o ye n fa dugukolo ye Badugu Joliba o ye n lamɔyɔrɔ ye donc voilà donc n yɛrɛ sigilen bɛ Badalabugu ni palais yɔrɔ man jan voilà bon n ma furu fɔlɔ nka voilà ni dɔ bolo bɛ ɲɔgɔn bolo d'accord ala ka o ɲuman yarabi Prince si bɛ taa san joli la bon Prince alhamdulillah 11 juillet tɛmɛlen Prince kɛ san 35 ye Dieu merci ala ka si jan yarabi donc Prince Le Sapman e yɛrɛ bɔra ka fɔ sisan k'i tɔgɔ Daramani Jara mais e bɛ wele Prince Le Sapman na mun de nana ni Prince Le Sapman ye surnom in nana cogo di bɛɛ b'a dɔn Prince Le Sapman nana Sapman ye n yɛrɛ ka tɔgɔ dilen mais Prince sɔrɔla an ka sketch dɔ de senfɛ k'an to écoledenya la mais sinon so bɛɛ bɛ n wele ko Papi de parce que n ye cɛkɔrɔba tɔgɔma ye bɛɛ bɛ n wele ko Papi an ka so mais an delila ka cɛtiri dɔ de bɔ k'an to écoledenya la mais o cɛtiri na Prince dara n na donc n yɛrɛ Prince diyara n ye n yɛrɛ Prince tonna bon n ye miiri n bɛ se ka Prince fɛn jumɛn fara Prince kan walasa ka kɛ n ka cɛtiri tɔgɔ ye parce que n tun tɛ fɛ ka mɔgɔ tɔgɔ ta ka nɔrɔ n na quoi parce que n'i ye mɔgɔ tɔgɔ ta ka nɔrɔ i la n'i ye diɲɛ fɛn o fɛn kɛ o tigi de bɛ ye fɔlɔ yanni e ka ye quoi donc o de la n yɛrɛ lajɛ komi parili ka di n ye parce que Sapman ye voilà cɛ min bɛ pari quoi Sapman kɔrɔ o dɔrɔn de foyi tɛ et puis l'idée est venue maître James ka dɔnkili ça paie comme jamais voilà donc à chaque fois ne kun ye n ka photo dɔ poster bon n teri dɔw bɛ na ouais bien sapé donc je me suis dit pourquoi ne pas prendre le nom sapé ka man fara kan dɔrɔn quoi donc n ye Prince Le Sapman n y'o kɛ n ka comédie tɔgɔ ye n ka artisiya tɔgɔ yɛrɛ ye ka sɔrɔ ka lancer n'o ye alhamdulillah. D'accord faamuyali sɔrɔla la ok Prince Le Sapman i ye comédien ye donc e donna comédie yɛrɛ la cogo di bon e yɔrɔ ka i y'a kanu cogo di ka don a la cogo di ka i donna la waati jumɛn kɛrɛnkɛrɛnnenya la san jumɛn e b'a dɔn denmisɛnninya la carré kɔnɔna na an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn na yɛlɛ i b'a sɔrɔ ale yɛrɛ i ni terimuso i ni somɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ souvent yɛlɛkoni dɔw bɛ na voilà i bɛ to ka mɔgɔw la yɛlɛ ni fɛnw kɛ bon moi j'étais quelqu'un n kun bɛ mɔgɔw la yɛlɛ classe kɔnɔna na ne yɛrɛ sababuya la an yɛrɛ ka écoledenw caman kun bɛ pini mɔgɔ fɛn fɛn mana nin vidéo u yɛrɛ b'a fɔ ko tiɲɛ don u b'a fɔ ko ayi ko nin cɛnin y'an tɔɲɔgɔn an to écoledenya ni fɛnw na donc mɔgɔlankolon vinu ni fɛnw kun ka di n ye quand j'étais à l'école bon je me rappelle en 2008 fin 2008 à début 2009 n terikɛ fila bɛ Badalabugu kan Petit Bura ani Solo dɔ k'a ma ko Bacili donc olu tun bɛ taa Yɛlɛbugu la quoi donc à chaque fois ne tun bɛ to ka idéw d'u ma donc u tun bɛ taa n na Yɛlɛbugu ni fɛnw na bon don dɔ la Petit Bura ko ne ma cɛ ko na an ka taa ɲɔgɔn fɛ ko idée b'i bolo i ma n'an ka taa i m'a faamu an bɛ i yira comment la a bɛ se ka kɛ
Voilà, on ne sait jamais. Bon, non, je ne vais pas faire la comédie. Parce que ça sera sérieux qu'on est venu pour la bonne ni boulboul ni fond là. Parce que ani ni ko chamanga quoi. Bon, on t'a café des arts là. Donc petit Boura est présenté comment na ko idée de venir boulot qu'on est comme na nyefo quoi. Donc comme comment est Diabaté né Jaray. Donner idée une fois. Idée Jara comment je me rappelle bien à don neni dobe français bi ko magane neni magane ani sira wa fami ma ko majema sira c'est chacun to fene kuma fena si je me rappelle bien né idée fo comment sina ka selanga kula cey fison yi batraden mo chité ni ke yere ni nga mo ba ke ñokon fe bon o kera ne bon me se ka fo ngo kera intégrer les parce que nana agno vidéo au fait aux répétitions qu'elle le jeudi. Le samedi, comment m'a appelé parce qu'il y a un numéro ta qu'on a raté le samedi comment il volé ko fison ko voilà qui a sketch calé là quoi donc dimanche 19h ko café des arts là ko on a ñon soirée bon dimanche 19h je suis venu Dieu faisant bien les choses on a sketch ni fait OK bon café des arts là ni je ko flash ça va ñon a que comment bolo ani ou ka VIP era la babemba la ni je ko flash ñon a que comment bolo tourner. Bon, on a une comédie là. Voilà. Début 2009 ou quoi. Début 2009 qu'on a quoi. Ouais, 2009 qu'on a je me rappelle. Jenny ko bi de ko ka la aga yele ta e ga la bata e ga yele ta na ngi ñoko e ga yele sa ayo camera man yere bale be yele ma donc karam ko ke do rek mbe ali na ka kalande ne bolen flene kata kungo kono uta kalani fa unai ko donc ako kalande ma ukata uta kalange kungo kono rek kadale parce que nous be jamala nous be dugu ko nana ubna distraire doni quoi donc tara kungo kono ube kalana kalam bunimba waraba resna ka boyiri sanfɛ ki tun jamala waraba nyeni karamogo nyeri nyeshine me nyogoma karamogo wulla ki jo kalanden koroba wodo flene ka karamogo ina ko karamogo ne ko e wulla ki jo ki nyeshi waraba ba ibna waraba mine de wa ibna ka to godme ako ay ako karamogo o etna waraba mine ibna waraba faga de wa karamogo ko ay kalanden koroba ko karamogo o ma ibna bolle ako inshallah Kawla donia alisa ka fokoni oba emission mandiri no yemi fashe instari bi on me jone fi no o de presse les satmani donc yeletna ke ashini ke laibi presse les satman d'accord o jara ko jugu ay e wallahi no ni jara kana na sonyere isa presse les satman yala ikalana yekala njonge bon ni doninge parce que kalante mba ni doninge fo ka école karamago Kalante ban quoi. Sinon en dehors de la comédie coffee vie artistique yɛrɛ kɔfɛ n ka baara ye école karamɔgɔya ye n bɛ cours di quartier Mali école soba la. Donc comment est-ce que question yɛrɛ de ma se bɛ baara wɛrɛ kɛ ka fara. N bɛ baara wɛrɛ kɛ n bɛ école maîtrise la depuis 2015. Depuis 2015 me école karamɔgɔ la alhamdulillah me ka n den k'o kɛ artisiya kɛrɛfɛ. O ka ɲi kosɛbɛ halisa ala ka dɛmɛ. Ya rabi yala. D'accord Prince i ye gɛlɛya dɔw sɔrɔ parce que i bɛ taa ye baara o baara gɛlɛya b'a kɔnɔ wa nɔgɔya yɛrɛ fana b'a kɔnɔna na i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ sisan nɔ fana que i ni Kuma ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ se k'a fɔ anw caman ye yɛlɛbugu kɔnɔna la an ye aw caman dɔn o sababuya la mais est ce que sisan nɔ i ni Kuma y'o baara minnu kɛ ka tɛmɛ i n'a a bolo bɛ ɲɔgɔn bolo halisa baara kɔnɔna la parce que an b'a ye k'a fɔ i ka sketch caman bɛ yen mais an t'i ni Kuma ninnu ye ɲɔgɔn bolo bilen. I b'a dɔn comédie kɔnɔna na bi denmisɛnnin ka dɔgɔ comédie kɔnɔ an ka génération na min ma tɛmɛ Kuma bolo kɔnɔ i b'o fɔ yɔrɔ bɛɛ i tɛ malo denmisɛnnin ka dɔgɔ Mali comédie kɔnɔna na
ɲɛ bɛ denmisɛnnin cɛtiribɔla kura ni fɛn o fɛn na an bɛ minnu m'anw ɲɛ dɔɔni an ni minnu ye génération kelen ye an yɛrɛ bɛ minnu ɲɛ ni min ma bɔ koma tigɛ kɔnɔ bon i tɛ foyi kɛ k'i ma gɛlɛya fɛn o fɛn sɔrɔ a kɔnɔna na an tun bɛ Yɛlɛbugu la bon voilà foyi tɛ kɛ ni gɛlɛya ma sɔrɔ a kɔnɔ an tun bɛ Yɛlɛbugu la bon mɔgɔ caman yɛrɛ ma ne dɔn Yɛlɛbugu la mɔgɔ caman bɛ yen minnu ma ne dɔn Yɛlɛbugu la minnu parce que mɔgɔ adamadenw hakiliw tɛ kelen ye dɔw bɛ yen n'u ye mɔgɔ ye siɲɛ kelen dɔrɔn u b'a dɔn karisa n'u ye siɲɛ kelen dɔrɔn a banna u b'i dɔn u ye yɔrɔ o yɔrɔ u b'a dɔn quoi mais dɔw bɛ yen f'u k'i ye ko caman de kɛ u bɛ sɔrɔ k'a dɔn hali sisan i b'a sɔrɔ dɔw bɛ ka hali nin émission na sisan u b'a fɔ k'ale ɲɔnɔ bɛ nin cɛ nin na mais u tɛ se k'a fɔ ko nin fɛn kelen don fo n'i ye explication dɔ d'u ma u bɛ sɔrɔ k'a dɔn i m'a faamu i b'a sɔrɔ sisan ne ni dɔw bɛ baro ni fɛnw kɛ u bɛ k'an ɲininkali kɛ n yɛrɛ la quoi par exemple ne ka sketch dɔw bɛ yen ne ka baarakɛla vidéo dɔw bɛ yen kani dɔnkilidala kani siribe min bɛ dɔnkili da ale ni Mariam kani bɛ kɛ n ka baarakɛden ye mun na bɛɛ b'a fɔ ne ma ko patron Dawo mais mɔgɔw bɛ ne yɛrɛ ɲininkali kɛ n yɛrɛ la tu vois donc mɔgɔ dɔw bɛ yen f'u k'i ye ko caman kɛ u bɛ sɔrɔ k'a dɔn quoi bon gɛlɛya yɛrɛ la baara bɛɛ la i bɛ gɛlɛya kɛ parce que n'i ye an ka évolution yɛrɛ jateminɛ de Yɛlɛbugu ka tila k'a fɔ an bɔra Yɛlɛbugu la an taara groupe wɛrɛ min na ka tila ka na an filɛ nin groupe kura min yɛrɛ fana na nin donc a bɛɛ kɛra difficulté misɛnninw kɔnɔna na mais adamadenya yɛrɛ kɔnɔna na mɔgɔ i tɛ hɛrɛ sɔrɔ f'i ka segin i ka degun dɔɔni quoi mais ala n'an ka belebele Cheikh Mali Falifu Yiriba Jara sababuya la donc alhamdulilayi an fana bɛ se k'an disi gosi fɛn in kɔnɔna na bi Dieu merci gɛlɛya kɔni o bɛ yen mais voilà on arrive à surmonter ouais. D'accord Prince e yɛrɛ bɛ se ka fɔ e ka spectacle jumɛn de la k'i y'a kɛ k'i ye nimisi wasa sɔrɔ a la ko Prince y'a dɔn sisan k'ale kɛra comédien ba ye k'a tɔgɔ bɔra la yɛrɛ yɛrɛ spectacle caman kɛra ko ye bɛn n'Ala cɛ mais a bɛ se ka kɛ e yɛrɛ ye dɔ kɛra mais e yɛrɛ y'a ye cɔ nin kɔni na Prince kɛra Prince yɛrɛ de sisan nɔ wa a tɔgɔ bɔra nin de la kosɛbɛ kosɛbɛ i la kodɔnnaw yɛrɛ de la n'a tɔ bɛɛ min jari yɛrɛ ni mun ye parce que nin yɔrɔnin na n'i ko k'i bɛ kuma i bɛ nkalon tigɛ dɔɔni quoi parce que i b'a sɔrɔ i bɛ fɛn dɔ kɛ e yɛrɛ ma sɔn a ye mais minnu y'a lajɛ olu nisɔndiyara ko la i bɛ fɛn wɛrɛ kɛ i yɛrɛ bolo o de ɲɛna n'i ka fɛn bɛɛ lajɛlen ye mais minnu y'a lajɛ a tɛ olu kunkolo minɛ quoi ni ne yɛrɛ ko ni ne ye ne labɔ n bɛ sɔn ka fɛ mais an ka rubrique dɔ bɛ yen an mɔgɔ 3 de tun b'a kɛ mais sisan ne ni i ka bɔnbɔn kalamani 2 dɔrɔn de b'a kɛ o rubrique ye jumɛn o ye les bons élèves ye école ni karamɔgɔ ne yɛrɛ bɛ se k'a fɔ ne yɛrɛ lancera n'o de ye kosɛbɛ parce que an ye maxi vacances 2014 ta n'o prix o fɛn yɛrɛ ye maxi vacances 2014 petit brouhaha i ka bɔnbɔn kalamani ani ne yɛrɛ Prince an taara an présenter maxi la mɔgɔ caman tun b'a la san an kɛra a mɔgɔ fɔlɔ ye on a été premier donc juste après ça an bɔlen Yɛlɛbugu la an taara groupe kura mun na Sewa Yiriba donc an t'o fɛnɛ na yen à chaque émission de Sewa Yiriba fo n'a sɔrɔ n'an ma fɛn labɛn sinon émission bɛ kɛ Sewa Yiriba la les bons élèves an tun b'a lancer bon ne yɛrɛ bɛ se k'a fɔ ni fɛn Prince labɔ ni fɛn Jarakɛ labɔ o ye les bons élèves ye. Voilà. Donc halisa Ala ka dɛmɛw kɛ ya rabi donc an ye dɔɔni kɛ kuma la Prince dɔɔni kɛra kuma la k'an layɛlɛ halisa cɛman bate e yɛrɛ tɛ an layɛlɛ mun na de mais animatrice ni cɛtiribɔla bɛɛ ye kelen ye an bɛɛ bɛ baara kelen de kɛ animatrice ni cɛtiribɔla bɛɛ ka kelen a ye kelen dɔrɔn sisan nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ne bɛ fɛ e yɛrɛ de ka ne layɛlɛ donc ni ne sera so sisan ne fana a bɛ se ka kɛ ne bɛ hakili to olu la ne yɛrɛ fana bɛ dɔ kɛ o kan kelen dɔrɔn e sinankun tɛ filaw de ya donc i sinankun ta ka d'i ma quoi ayiwa filaw ayiwa a ka animatrice ye numu tɛ ou bien e ye bamanan de Dumbuya parce que Dumbuya sugu ka ca Dumbuya bamanan bɛ yen Dumbuya bamanan don mais o t'an bali ka kulonkɛ kɛ filaw d'accord bozokɛ dɔ de tun b'a ka kulun kɔnɔ a bɛ kulun tigɛ ni mɔgɔw ye quoi donc ni mɔgɔ min nana i bɛ don kulun kɔnɔ o bɛ taa donc a don a ye fulakɛ kelen de ta donc ani fulakɛ bɛ ka taa u sera ji cɛmancɛ la dɔrɔn waranikala de filɛ nin ye k'i pan ka i sigi kulun kɔnɔna na bozokɛ ye waranikala lajɛ
Waraningala ye bosokɛ lajɛ, fulakɛ ye walaningala lajɛ, waraningala ye fulakɛ lajɛ. U si ma kuma bɛɛ i sigi i ka pilasinin na ka taga fo ka taa se ba kunna. O sera ba kunna waraningala y'i pan ka jigin ka taa ka sira fɛ. Fulakɛ fana jiginna k'a ka bɔrɔnin ta k'a d'a kan na k'a bɛ taa bosokɛ mɛ ko fulakɛ ko n ka wari sara bosokɛ ne tɛ ka n bolo bali a la dɛ. Cɛ fɔlɔ min jiginna nin est ce que e ye wari minɛ o la wa? E ma wari minɛ o la, e bɛna wari minɛ ne la cogo jumɛn? Fosi fulakɛ jo tɛ. Bon a lajɛ a bɛ ka yɛlɛ n ka fɛn na a bɛna kɛ i n'a fɔ k'a diyara ka sɔrɔ n yɛrɛ b'a dɔn k'a ma diya mais a bɛ bɛn quoi. Fulakɛ fana. Mais fulakɛ hakili la k'a ka kekun ni bɛɛ lajɛlen. mais fula ka kekun dɛ. Fula ka kekun, D'accord, Prince. Oui. Nin diyara kojugu. I walayi. Bi kɔni yɛlɛ tɛ k'an sini. Cɛ mais i yɛrɛ ka mɔgɔw layɛlɛ sa. Filɛbagaw n'a lajɛbaga an b'a fɔ halisa ko nin aw ka émission man di de ye n'o ye Mifashe Instar ye. An bɛ wuli ka se an ka seko ni dɔnko tigilamɔgɔw ma minnu baara la an ka jamana kɔnɔ art kɔnɔna na bi an bɛ belebele jumɛn fɛ o de ye Prince le Statman. Aïssa awsa mais i fana ka mɔgɔw layɛlɛ bayi. Ne b'a dɔn lajɛbagaw bɛ fɛ k'e ka yɛlɛ mɔgɔw layɛlɛ e fana ka mɔgɔw layɛlɛ tan dɔɔni. Ne ka yɛlɛ in bɛ mɔgɔ layɛlɛ a ka ɲi sa sini ne i b'a dɔn ko ne yɛrɛ fana bɛ na n sigi fo fana ka ne ɲininka. Mais lajɛ a man di ye a ka mɔgɔw layɛlɛ i fana ka mɔgɔw layɛlɛ. Bon ne de filɛ ka mɔgɔw layɛlɛ tan ne ma ye bɛɛ bɛ yɛlɛ la. D'accord faut pas te. D'accord Prince. Bara o bara i bɛ camancɛ de la. O tiɲɛ. I bɛ taa ye k'a fɔ i bɛ wuli dɔw kɔ wa dɔw yɛrɛ Dɔ fana bɛ wuli kɔ c'est vrai. Donc minnu bɛ ka wuli aw kɔrɔ nin waati in na e bɛ se ka ladilikan jumɛn sɔrɔ ka fɔ aw dɔgɔninw ɲɛna. I b'a dɔn ko comédien talentueux ba de bɛ Mali kɔnɔ walayi. Comédien talentueux ba de bɛ Mali kɔnɔ. N'i y'an ka génération yɛrɛ to yen an ni mɔgɔkɔrɔba minnu kumana minnu yɛrɛ ye cɛtiribaw daminɛ Mali kɔnɔ caman fatura mais caman bɛ yen. O y'a jira k'a fɔ fɔlɔ Mali yɛrɛ de tun bɛ bɔ sous région na ka taa sous région mɔgɔw former ɲɔgɔlɔnbɔ kɛcogo ɲuman yɛrɛ la. Mali de tun bɛ taa formation kɛ sous région mɔgɔw kunna ɲɔgɔlɔnbɔ la. Yɔrɔ ni maliyɛnw sera ɲɔgɔlɔnbɔ la o man ka bali mɔgɔ la o parce que an tun bɛ taa mɔgɔw former. Génération minnu ma anw kɔfɛ a caman bɛ yen u bɛ se cɛtiribɔ la. C'est vrai dɔw ta kɛcogo cɛ man ɲi kosɛbɛ i n'a fɔ dɔw ta exagération bɛ dɔw ta la mais bɛɛ n'i ka baara kɛcogo don mais il faut que denmisɛnninw ka sɔn ka madon mɔgɔkɔrɔbaw la mɔgɔkɔrɔbaw fana ka sɔn ka denmisɛnninw lamɛn k'u bilasira a difficulté bɛ se ka k'o dɔrɔn de i b'a sɔrɔ sisan e bɛ ne ɲɛ a ka di ne ye ka baara kɛ e nɔfɛ ne bɛ na n ko karisa n'i ka baara kɛcogo ka di n ye n yɛrɛ ye denmisɛnnin ye n bɛ fɛ ka baara k'i nɔfɛ e bɛ ne négliger e bɛ ne minimiser i bɛ ne ignorer mɔgɔ i bɛ bi dɔn i tɛ sini dɔn quoi i b'i ban dɔ la bi ka baara kɛ n'a ye sini i bɛ boli a tigi nɔfɛ i m'a ye c'est vrai génération kura minnu bɛ ka wuli an tɛ mɔgɔ kɔrɔlen dɛ mais minnu bɛ ka wuli an kɔfɛ olu y'an ka dɔgɔninw ye dɔw ka baara taabolo ka ɲi dɔw ka baara défaut caman b'a la dɔw ta exagération b'a la mais u ka madon maakɔrɔw la minnu b'u ɲɛ u k'u madon u la hali n'i ka kɔrɔ ni mɔgɔ ye mais n'a ye baara daminɛ i kɔrɔ don quoi i b'a sɔrɔ sisan dɔ bɛ se ka cɛtiribɔ daminɛ ne kɔ o ye san 50 ye ne ye san 35 dɔrɔn ye a bɛ ban k'i ma don ne la parce que a b'a fɔ k'ale dɔgɔnin jugujugu ye ne ye mais art kɔnɔna na a kɔrɔ de ye ne ye il faut que mɔgɔw k'o dɔn mɔgɔ ye fɛn daminɛ voilà i ye mɔgɔ très bien voilà sinon mɔgɔ ɲɛnɛmanba de bɛ non comédien dumanba yɛrɛ de bɛ Mali kɔnɔ a bɛɛ n'Ala cɛ u bɛ se yɛrɛ yɛrɛ de nkalon man ɲi voilà i yɛrɛ ko k'e bɛ se dɔ la mais i bali i m'a sinon on a des talentueux walayi muso fara cɛ kan talent ba de b'u la mais professionnalisme dɔrɔn de b'u jɛ quoi o côté ye jumɛn ye a bɛ bɛɛ kunna ko n bɛ se voilà donc an k'o de bɔ an kunna mɔgɔ i mana dɔɔni kɛ togo togo dɔɔni kɔrɔ de dɔɔni fitinin de don quoi i ma don tout le temps mɔgɔ la k'a essayer ka connaissance dɔw sɔrɔ quoi voilà ne bɛ se k'o dɔrɔn de f'i ye u ka recherche ni fɛnw kɛ u k'u ma don kɔrɔ la hali ni kɔrɔw tora k'u négliger u kana décourager bamananw ka zana don fɛn ɲinina o tɛ dusu mago ɲɛna o tɛ dusu o tɛ pressé quoi voilà i bɛ fɛn min nɔfɛ i bɛ sɛgɛn waritigiba ninnu caman filɛ nin ye dɔw ye samaraw siri ka burufeerew kɛ ka mobili dɔsiw ni fɛnw kɛ mais bi u bɛ ka miliyɔnw ni mobiliw ni donc n'u tun ma sɛgɛn est-ce que u tun bɛ se k'a kɛ bɛɛ n'i dakan don i m'a ye donc o yɔrɔnin don quoi. D'accord Prince oui Prince fɛn jumɛn de bɛ yen nɔ diɲɛlatigɛ la ko Prince yɛrɛ t'o fɛ yɛrɛ fiyewu o ye masanɛni ye mɔgɔ mɔgɔ bɛ ne Prince dɔn o b'a dɔn k'a fɔ ko o kelenni man di n ye n t'o fɛ quoi masanɛni tɛ n ka ko ye i m'a faamu minnu bɛ n dɔn yɛrɛ kosɛbɛ hali n'u ye banɛni kɛ n kɛrɛfɛ u b'a fɔ ko yafa n ma
i m'a faamu donc voilà masa nɛni de man di n ye ani par exemple e k'a fɔ ne sisan ko nin man di e ye e ka tila k'o kɛ ne la o fɛn sugu bɛ ne faga quoi e k'a fɔ ne sisan prince kana to ka surun ci ne la ne ko bon ko yafa n ma ne y'a bila n kun na surun ci man di e ye ne tɛ surun ci i la bilen mais ne y'a jateminɛ e ni ne ka koni fitini o koni fitini e yɛrɛ bɛ surun ci ne la e ko k'a man di e ye mais e b'a kɛ donc ne t'o vie sugu ninnu fɛnɛ fɛ quoi ah non a bɛ nege bɔ ne fɛnɛ la dɛ olu man ɲi dɛ donc ni min man di ye dɔrɔn a bila i kunna ko man di mɔgɔninfin ɲɔgɔn dɔrɔn bon n'o fila bɔra a la voilà a banna ani ala ko ta ko foyi fɛnɛ n t'o kɛ quoi mun de ka di prince yɛrɛ ni mun ye mun ka di n ye kosɛbɛ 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 cɛ fɛn caman b'o la dɛ kelen dɔrɔn fɔ o ye ka fila dɔrɔn fɔ mun ka di ne ni mun yɛrɛ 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 a ka di ne koyi a ka di mais tɔgɔ b'a la wallahi mun ka di ne yɛrɛ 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 ka warimuguba sɔrɔ quoi ka tila ka kɛ silamɛ ɲumanba ye e ka jɛmɛ ne ka warimuguba sɔrɔ ka tila ka kɛ silamɛ ɲumanba ye i tɛ se ka kɛ silamɛ ɲumanba ye k'i bɛ juguya kɛ o warimuguba b'i bolo i kɛra silamɛ ɲumanba ye i bɛ ɲuman de kɛ warimugu la o fɛn fila de nege bɛ ne la ani sijan ni kɛnɛya ala k'o nɔgɔya n'an bɛɛ da silamɛ ala k'o di bɛɛ ma fo tarawelelakaw ayiwa ne da t'o yɔrɔnin na sinon ne laban bɛ taa n sen na Mifa chez Insa. Daaw fɛ ka ne kɛ sare jagoya Mifa mɔgɔ. Ni ne ye n da don o yɔrɔnin na dɔrɔn ne bɛ taa n sen na bi. D'accord. Prince dumuni jumɛn de ka di Prince? Kana o ye cɛ fago ye. Kana taa yɔrɔ jan yɛrɛ fago ye. Ça fait ni madame donna dɔrɔn ni hali ni n'a ye kojugu kɛ yɛrɛ faga ko kɛ. Fago ye. A ka fago ye tobi dɔrɔn. Fago ye. Hali sisan an filɛ ka émission min ban sa a bɛ taa n ka fago ye bɛ na. Cɛ n ba bɛ ka nin yɔrɔ la n bɛ foli belebeleba di madame Mayiga Malɔdɔ Konate ma voilà n'o ye ne yɛrɛ ba ye a bɛ na n ka fago dumanba bila ka na i ye nɔ da yira e cɛ fago ka di ne ye laban ten a bɛɛ n'a lajɛ n'i bɛ se diɲɛ don o don ni muso fago tobi ka di ne ma diɲɛ don o don an tɛ kɛlɛ fago o ye n ka na préféré fɔlɔ-fɔlɔ ye n'o bɔra yen Gambura ani Yasa cɛ ni saba ka di ye mais fɛn min yɛrɛ ka di ye n tɛ découragé a donni na n b'a dun sɔgɔma ka dun tilegan fɛ ka dun wula fɛ ka dun su fɛ ka wuli fajiri fɛ k'a dun o ye fago ye mais fago ye ɲuman dɛ parce que n'a fɔra k'e yɛrɛ ka taa voilà n'a fɔra k'e ka taa fago dilan sisan ne b'a dɔn cɛncɛn bɛ sɔn ka kɛ e ka fago bɛɛ lajɛlen. Ne tun bɛ yɔrɔnin de fɔ sisan nɔ n ka mana to sugu la. Fago ka di n ye sincèrement. mais dumuni jumɛn de man di Prince ye? bon alhamdulilayi ala m'o nɔgɔya an ye. d'accord. n bɛ diɲɛ dumuni bɛɛ kɛ ala ni n ka lamɔ sababuya kɔ parce que n lamɔna n ba min bolo n'i kun ko k'i tɛ dumuni min fɛ don o don a b'o tobi. ale ba ye la ilaha illallah n'i kun ko k'i tɛ to fɛ a bɛ to tobi bi sini k'a tobi sinikɛnɛ k'a tobi n'i tɛ fɛn wɛrɛ la i b'a dun bon Dieu merci wala diɲɛ dumuni tɛ dugukolo sanfɛ bi ko ne bɛ taa k'i b'a di ne ma ko n t'a dun mais ni n kelen don sisan n kelen filɛ n ka so nin ye n bɛ se ka ɲɛnawoloma ni fɛnw kɛ parce que n yɛrɛ b'a wari bɔ mais ni n taara e fɛ yen ka taa i sɔrɔ i bɛ ka mun dun n b'o de dun hali ko k'i bɛ sipisali dilan ka di yan n t'a fɛ. voilà. d'accord Prince. sisan nɔ an ka émission bɛ ɲini ka se a kuncɛ cɛ kelen ala ma kɛlɛ. non kɛlɛ ma ɲi. ayi wala non o ka to a teliyara. parce que n'an kɛlɛla a da bɛna digi ne de la. non wala o teliyara Lajo ma teliya walayi o teliyara. cɛ émission an ka kan ka nin kɛ 2 heures de a bɛ dumuni ba dilan ka na Sar fɛ yen ka fruits ni boissons baw dilan ka na n'a ye wala ɲɛmɔgɔ a kulo b'an na dɛ n b'a dɔn i bɛna nin fɛn in lajɛ bon désormais n'a bɛna ne fɛ yen a bɛ dumuni dilan emporter ka dumuni dilan ka boisson sumalen bila karafu kɔnɔ ka tila ka fruits caman bila a kɔnɔ ka na o la an b'an to dumuni na an bɛ to k'a déguster c'est ça hein o bi émission bɛ se ka ban tan cogo jumɛn e ka fɛn ɲɛmɔgɔ a jamu. Tarawele de don. la ilaha illallah Muhammadu rasulullah i bi kan Tarawelelaka ka émission i bɛ na bulon n ko Tarawele fali jamu de Tarawele bon a ka ɲi sa. non a ka ɲi n tɛ kuma. Tarawele laban bɛ e kunkolo bɔ k'e sen tigɛ o. la ilaha illallah. walima a bɛ sen yanfan bɔ ka kunkolo tigɛ. donc a nana ni Tarawelelaka ye cɛ Sunjata nin ye nɔ ye e Sunjata de e nana ni sinankunya la ye ka ɲi sa a bɛ bɛn ala ka bɔ. donc Prince i ka projet ye jumɛn ye donna nataw la. donna nataw la projet caman bɛ yen projet fɔlɔ yɛrɛ ye jumɛn ye
yɔrɔ pɛrɛnsi ka baara tɛ cɛtiribɔ dɔrɔn n bɛ film tournew kɛ ni mɔgɔ dɔw bɛ film tourner projet dɔw kan dɔw tournagew daminɛna dɔw tournagew ma daminɛ fɔlɔ ani ni i ka kan ka na an ka spectacle kura dɔ lancer a b'an kɔnɔ k'a kɛ yanni 2022 in ka ban mais bamananw ka zana don maa b'u ta la ala fana b'a ta la ni ala ma basi foyi kɛ yanni décembre cɛ peut-être an bɛ date bɔ mais n'an ma se ka date bɔ yanni décembre 2022 cɛ début 2023 ni ala sɔnna ma ni i ka kan ka olu fɛnw kɛ ani tournée internationale yɛrɛ kan ka daminɛ nin kalo in yɛrɛ la Abidjan b'o la Gabon b'o la Mauritanie b'a la Burkina b'a la ani tɔw bɛ téléchargement na quoi an kɛlen bɛ k'olu la en téléchargement mɔgɔw kana n'u suɲɛ quoi donc n'a bɛ taa i b'i jija hali ni ne ma taa bɛɛ la ayi non Tarawele ka mɔgɔ foyi de tɛ tugu an kɔ hali n'a bɛ tila sisan an bɛ tila ka bugurijɛ de fufu aw kɔ an bɛ bugurijɛ de Tarawele i ka mɔgɔ u bɔtɔ n fɛ yan an bɛ bugurijɛ de fufu k'u ka fɛn furan ka bɔ mais ne ma fɛn k'i la dɛ i b'a la e tɛ se ka don bulon kɔnɔ ka bulon kɔnɔ mɔgɔ bɛ fan nɛni ko dugutigi t'a la o est-ce que ne ye dɔ kɛ e ye dɔ kɛ e tɛ Tarawele ka baarakɛden yan Tarawele k'a t'i dɔn mɔgɔ yɛrɛ t'e dɔn émission in na yɛrɛ hali ne bɛna taa min kɔfɛ a jamu falennen don bon layi i ka caméraman ko k'ale ye Jara de désormais k'ale tɔgɔ ale bɔra Tarawele la k'ale ye Jara ye layi o kuma in diyara n ye an bɛ tila ka taga kɔfɛla na n b'i kun ka na ka sagajigi kelen di ma i bɛ taa n'a ye so d'accord sisan san'an ka émission ka se a kuncɛyɔrɔ ma i bɛ an na yɛlɛ dɔɔnin i b'a dɔn e ka yɛlɛko ninnu i bɛ k'a surunya dɔɔnin f'i ka caman i ka Ayisa fɛn i b'a dɔn cɛ ye fɛn surumani de ka di buna hadamaden parce que n'i ye fɛn jamujanba kɛ ça devient un peu ça devient un peu ennuyant quoi i m'a faamu sinon i hakili bɛ karamɔgɔkɛ in na mun bolila ni wara ye mun bolila ka wara to o karamɔgɔkɛ kelen non a bɔra o yɔrɔ kelen de la quoi ka taa kungo kɔnɔna na tuguni mais a kelen de taara cette fois-ci k'a bɛ taa u ta kaliwa de don kungo kɔnɔ donc mɔgɔw ko a ma k'a kana dugu kɔnɔ a ko non n'i bɛ ala ɲini i man ka ala ɲini mɔgɔw kɛrɛfɛ ka don mɔgɔw gasi la mɔgɔw fana ka don i gasi la parce que gasi yɛrɛ man ɲi hadamadenya la quoi donc a tor'o la a taara kungo kɔnɔ o m'a bɔ a yɛlɛla yiri de sanfɛ k'a bɛ wurudili kɛ yiri sanfɛ mɔgɔw k'a ma ko Tarawele Tarawele laka de kun don Tarawele laka de kun don donc mɔgɔw k'a ma ko Tarawele ko tiɲɛ ala ɲini tiɲɛ wurudili ye i tɛ jigin dugu ma i k'i ka wurudili kɛ a ko ayi ko gasi man d'ale ye ale bɛ siran mɔgɔ tɔɲɔn ɲɛ Tarawele de filɛ nin ka yɛlɛ yiri sanfɛ a b'a ka wurudili la a b'a ka zikiriw la a bɛ wurudili la a bɛ zikiriw la a bɛ wurudili la a bɛ zikiri la fɛn bɛɛ b'a ka juru to buna hadamaden na fo sunɔgɔ 3 heures du matin bɛɛ dalen bɛ sunɔgɔ la hali jinɛw yɛrɛ bɛ sunɔgɔ la wagati subagaw bɛɛ sɛgɛn n'u ka suya la u bɛɛ bɛ sunɔgɔ la Tarawelelakaw yɛrɛ zon olu bɛɛ sunɔgɔ la Tarawele kelen de bɛ yiri sanfɛ ja a sunɔgɔ la yiri bolo sanfɛ Tarawele gingɔla de k'a bɛ bin dɔrɔn a y'i gulon yiri bolo la sanfɛ donc a gulonnen bɛ yiri bolo la sanfɛ a kulela ka dɛsɛ mɔgɔ tɛ yen parce que mɔgɔw y'a fɔ i ka taa dugu kɔnɔ e banna ka taa dugu kɔnɔ a kulela ka fɛn sugu bɛɛ kɛ ko mɔgɔ tɛ yan n'an ma na ala ne satɔ don dɛ a y'i to la kumakan dɔ de bɔra ko Tarawele kana siran i fili ka jigin n'i binna n b'i bila n ka alijinɛ kɔnɔ Tarawele ko nin ye jɔn de mankan ye nin a ko Tarawele i daba ala de mankan don Tarawele ko ne ko mɔgɔ wɛrɛ tɛ yan k'an dɛmɛ dɛ yan donc Tarawele tellement nimaniya tilala Tarawele la Tarawele yɛrɛ bala ala ka ala y'a ma o don quoi silamɛw kulonkɛ don dɛ sinankunya kulonkɛ don voilà parce que Mali silamɛw n'i ma fɔra ka koni fitinin kɛ dɔrɔn u b'a ta ka kɔrɔ da la voilà. D'accord Prince i bɛ se ka an ye bɛɛ b'a dɔn an ka jamana bɛ lahalaya minnu kɔnɔna na caman bɔra la mais halisa caman bɛ yen nɔ i bɛ se ka ladilikan jumɛn fɔ ka ɲɛsin an ka jamanaba in ma ani dugawu jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin a ma. D'accord ne bɛ min sɔrɔ k'a fɔ étant malien k'a fɔ maliden cɛman ni musoman denmisɛn ni mɔgɔkɔrɔba bɛɛ lajɛlen Mali an ka Mali bɔyɔrɔ ka jan kojugu quoi Mali bɔyɔrɔ ka jan o bi cɛ belebelebaw ni musobaw de dalen bɛ Mali dugukolo jukɔrɔ tant que olu bɛ Mali dugukolo jukɔrɔ a ka gɛlɛn kojugu ka Mali sɔrɔ quoi Mali bɛ se ka sɛgɛn de mais foyi tɛ Mali sɔrɔ mais il faut que ladilikan fɔlɔ ye mun ye bamananw ka zana de y'o ye fɛnɛ an ye dɛmɛ k'an ka wara faga o k'a sɔrɔ e yɛrɛ wulila fɔlɔ ka wara fan dɔ minɛ soit i pura kunkolo kan mɔgɔ tɔw bɛ n'i dɛmɛ la ou bien i kɔni y'a fan dɔ minɛ mɔgɔw bɛna dɛmɛ la il faut que maliden bɛɛ de k'u bolo di ɲɔgɔn ma fɔlɔ
maliden bɛɛ ka yafa ɲɔgɔn ma fɔlɔ maliden bɛɛ ka ɲɔgɔn dɛmɛ fɔlɔ parce que ni koko pɛrɛnna basa bɛ don dɛ donc ni malidenw yɛrɛ dama an tora ka ɲɔgɔn fara mɔgɔ wɛrɛ b'u profiter ka don an bɛ ka ɲɔgɔn fara sira min fɛ u b'o don fɛ ka essayer ka ko diviser pour mieux régner quoi k'aw fara ka sɔrɔ k'aw kɛlɛ il faut que malidenw an ka ɲɔgɔn kanu fɔlɔ n'an ye ɲɔgɔn kanu parce que n'i ye mɔgɔ kanu i tɛ se ka kojugu k'a la ni e y'i ka nin baara in kanu par exemple e mɛnna e bɛ ka ne wele i ye ne ɲininka ko karisa ne y'i ɲininka i bɛ fɛ an ka émission kɛ yɔrɔ jumɛn n'i ye quartier damadɔni f'i ye i ko mun ka di n yɛrɛ ye parce que i ka baara kanu b'i la Tarawele i ka animatrice là-bas ten a b'a ka baara fɛ parce que ale de bɛ ne ɲininka non yɔrɔ jumɛn tɛ e déranger hali n'i ko ko Kulukɔrɔ don ne b'i sɔrɔ parce que ne mago b'i la parce que n'i t'i ka baara fɛ i t'a kɛ quoi donc il faut que fɔlɔ an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ parce que n'aw kɛra ɲɔgɔn fɛ a bɛ se ka kojugu kɛ ɲɔgɔn na walayi woloba tɛ se ka kojugu k'a den na fo n'a sɔrɔ a lamɔden don mais den yɛrɛ t'a kalama k'a ba tɛ wolofa fana tɛ se ka kojugu k'a den na fo n'a sɔrɔ lamɔden don mais den yɛrɛ t'a dɔn k'a fa tɛ quoi sinon n'i ye fɛn o fɛn kanu i tɛ se ka juguya k'a la il faut que malidenw an ka ɲɔgɔn kanu fɔlɔ n'an ye ɲɔgɔn kanu an bɛ ko ɲuman kɛ et puis fɛnɛ ɲɔgɔn kɔkuma juguya ɲɛngoya malidenw il faut an k'o bɔ an ka hadamadenya kɔnɔna na k'i don i ka kameranin kɔfɛ ka burujali kɛ o fana sera dabila ye jamana tɛ jɔ video kamera kɔfɛ jamana bɛ jɔ jamana kɔnɔna la i tɛ se k'i to i ka kameranin kɔfɛ k'a fɔ k'e bɛ burujali kɛ jamana kɔnɔ ko bɛ jamana jɔ o tɛ jamana jɔ e bɛ burujali min kɛ jamana jugu minnu bɛ yen olu bɛ burujali min na olu bɛ madon e de la parce que e bɛ ka burujali kɛ donc nin yɔrɔ la ne b'a fɔ maliden bɛɛ lajɛlen an ka ɲɔgɔn sen bila an ka ɲɔgɔn kamankun bila an ka ɲɔgɔn kunkolo bila an ka ɲɔgɔn kɔ bila an ka ɲɔgɔn bolo minɛ n'an ye ɲɔgɔn bolo minɛ an bɛ don da ɲuman fɛ ka bɔ da ɲuman fɛ bilayi ka Sunjata Keyita dalen to Mali dugukolo jukɔrɔ kojugu tɛ Mali sɔrɔ ka walijubaw dalen to Mali dugukolo jukɔrɔ ko tɛ Mali sɔrɔ ka Sheikh Mali Falifo Yidiba Jara to Mali kɔnɔ kojugu tɛ Mali sɔrɔ donc malidenw an ka ɲɔgɔn minɛ an ka ɲɔgɔn bolo minɛ an ka yafa ɲɔgɔn ma ni mun y'aw denkɛ ni a balimakɛ Prince Le Sapman ka bɔ Badugu Joliba ni Kolokani ka n'a yɛrɛ sɔrɔ Badalabugu d'accord an bɛ dugawu kɛ halisa lasigi ɲuman bɛ Ala bolo Ala ka Mali Ala k'a ɲɛ suma halisa yarabi Ala ka Mali ɲɛ suma yarabi donc Prince folikan laban jumɛn b'i bolo k'a ladi i kanubagaw ma bon foli fɔlɔ yɛrɛ n b'o di an ka caméraman ma parce que émission mana kɛ togo o togo olu de bɛ dibi la mɔgɔ t'olu ye quoi fo ni promo kelen bɛ se ka k'u ye ka to k'u tɔgɔ fɔ quoi an ka foli bɛ an ka caméraman Laji Tarawele ye an ka foli bɛ an ka caméraman Musa Tarawele ye o sugu ni fɛn ninnu donc foli fɔlɔ an b'o di caméramanw ma caméraman min yɛrɛ bɛ k'an filmer kosɛbɛ foli fɔlɔ y'ale ta ye foli filanan o ye e ta ye foli sabanan an b'o di wala émission in tigi yɛrɛ ma Fisɔn foli ye e ta ye après mɔgɔ mɔgɔ bɛ Prince fɛ kɛnɛ kan dogo la n ka foli belebeleba b'u bɛɛ lajɛlen ye n bɛ masaw fo ka falajɛkaw bɛɛ lajɛlen fo n ka fagoyitigi parce que fagoyi n b'a fɔ ko fagoyi ka di tɛ fagoyi yɛrɛ nale la fagoyi nana donc n ka foli belebeleba bɛ n ka fagoyitigi yɛrɛ n'o ye n woloba ɲuman ye madame Mayiga Maladɔ Ala ka si jan ni kɛnɛya d'a ma voilà ka n ka fanuw bɛɛ lajɛlen fo minnu bɛ n fɛ minnu tɛ n fɛ hali minnu bɛ fɛ ka kɛ n fɛ n'u ma kɛ n fɛ fɔlɔ n ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ye voilà donc foli diyara an ye an b'a fɔ ko an lajɛbagaw an'an kanubagaw k'aw ladɔnniya halisa k'a fɔ aw ɲɛna ko nin aw ka émission man di de n'o ye Mifashi Insta ye an bɛ wuli ka se an ka seko ni dɔnko tigilamɔgɔw ma minnu baarala an ka jamana kɔnɔ bi an y'o de fɔ ni anw bɛ jɔn de fɛ o de ye Prince Le Sapman donc bi an tun bɛ Prince de fɛ yen nɔ an bɛ foli belebeleba di an kanubagaw ma minnu tɛ sɛgɛn minnu tɛ ɲinɛ ka an lajɛ waati bɛɛ ka foli belebeleba lase an ka caméraman yɛrɛ ma Layi Tarawele wallahi a fɔ dɛ foli belebeleba ye Layi Tarawele ani an yɛrɛ ka chef n'o ye Yusuf Muktar Tarawele Yusuf Muktar Jara Diba donc an bɛ lajɛbaga ni kanubagaw bɛɛ lajɛlen fo k'aw ladɔnniya halisa k'a fɔ aw ɲɛna fana aw kana ɲinɛ k'aw abonné an ka chaîne YouTube la n'o ye Mifa Production ye ani j'aime baden ani commentaire caman a kana ɲinɛ olu si kɔ
an b'a fɔ ko ka an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ ni an ka émission seli a kuncɛyɔrɔ ma mi fâché Insta. Assalamu alaikum.